Bamako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Bakari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka bi ye tarata ye bi ye utukalo ale tile 9 ye Bakari Tarawele utukalo ale bɛ ka sɛnsɛn dɔɔni dɔɔni an bɛ cɔcɔ kalo la an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka ji ɲuman di an ka jamana ma. Amina ya Rabbi. Basigibaliya min bɛ jamana in kɔnɔ Ala ka fura duman duman sɔrɔ a la. Ala ka kelenya sabati Mali kɔnɔ. Radio minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila na waleɲuman dɔn foli badabada an b'u ta k'u sɛgɛrɛ. Min y'u ka sigidala maaw ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn. Bakari Tarawele Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko nin y'an sigitɔla kunnafoni balan kɛnɛ kan. Kunun ale ma baara ale tun ye Asura ye don belebeleba kun don bato minnu kɛra kɔnɔ an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka bato minɛ jamana ye. Baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ sɔgɔmada na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Jibi Jakite bolo Bakari Tarawele Buwa Jabata anw de bi kunnafoni tigi ye ni Jibi ye wulikajɔ kɛ majɛ minnu b'an bolokɔrɔ yan wari kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn an n'an da don a la sisan. O bɛ bɛn. Buwa Jabate. Naamu. Ne ko bala cogo bɛɛ di. Bakari Tarawele yani an b'an tigɛ don an bɛ taa masigikaw fɛ Joyila marabolo la masigi kunkan radio so b'a ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila jɛgɛ fɔlɔ waati bɛɛ kunu ntɛnɛn Bakari y'u ka directeur du programme n'o ye Dirisa Kulubali bɛɛ kɔ ma ko DC walima Dugakɔrɔ ale ye diɲɛ to a ka jɛnajɛ bɛɛ lajɛlen kɛra kunu kelen lakansara waati a yɛrɛ ka denbaya la masigi an b'a fɔ ko Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ma Ala ka yɔrɔ suma. Amina ya Rabbi. Bakari Tarawele jona jona ne bɛ n tigɛ don l'enquêteur sɛbɛnnikɛla n'o ye Aliyu Badara Jara Aliyu Badara Jara ko Bakari Tarawele nin bɛ sɔn ka kɛ tariki Mali ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin waati labanw na Mali ni Laginɛ Bakari min y'an ka jɛɲɔgɔn ye a bɛ ka kologiriya a ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ cɛmancɛ fanga la o cɛmancɛ fanga ɲɛmaa o ye colonel ye Asimi Goyita min ye Laginɛ ale fana bɛ cɛmancɛ fanga la o ɲɛmaa ye colonel ye Mamadi Dumbuya a ko ni colonel fila denmisɛnw don maakɔrɔ tɛ Bakari Tarawele n'i ye tariki kɔrɔ lajɛ Mali ale ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ anw ye jamana kelen Bakari Tarawele an bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo min ye nansaraw olu de nana an fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ko Mali jamanakuntigi fɔlɔfɔlɔ n'o ye président Modibo Keyita ye hakilina min tun bɛ a la Bakari Tarawele Laginɛkaw ka masakɛ fɔlɔ n'o ye Ahmed Sékou Touré ye hakilina min fana tun bɛ a la ani Sékou ka yeta ani Modibo ka yeta a n'a ka fɔta a n'a ka hakilina k'u bɛɛ tun ye kelen sɛbɛnnikɛla ko a ko adamaden kelen na min ye fogofogo fila ye Mali ni Laginɛ a b'o de kofɔ Bakari Tarawele n'i y'a lajɛ an gɔrɔntɔnkan an b'o de mɛn ɲɔgɔn fɛ a ko hakilina jiginna san 2015 banajugu dɔ ye Laginɛkaw sɔrɔ 2014 Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ bana in a tɔgɔ de ko Ebola bɛɛ lajɛlen ɲiginna Laginɛ la maa 10,000 ani kɔ a y'o de fa Laginɛ maaw y'u ka dancɛ datugu Mali jamanakuntigi a don in kama Ibrahim Boubacar Keita a ko Mali ni Laginɛ cɛɲɔgɔnya la ale t'a ka dancɛ datugu abada ni bana in bɛ malidenw fa Bakari Tarawele ko an labɛnnen don sɛbɛnnikɛla ko Laginɛkaw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u tora olu kɔnɔ dɛ o tuma ko bɛɛ lajɛlen ɲiginna olu la Mali de ko k'a tɛ ɲigin olu la mun na olu t'u bolo di Mali ma ka girinya a ko min ye tɔɔrɔ fana ye Mali sɔrɔ Bakari Tarawele n'o ye CEDEAO ale ni UEMOA ka dannajuguya ye ni k'u kɔ don an na ni ka ɲigin Mali la ni k'an ka dancɛw datugu Laginɛkaw fana ko kalash abada olu t'a kɛ o y'u jo ye janvier kalo tile 9 tɛmɛnen ye Bakari Tarawele min ye CEDEAO ɲɛmaaw ye u y'a datulu la k'a da jaba la Laginɛkaw ko n'u bɛ min kɛ Laginɛ la u k'o ta ka Laginɛ sigara olu fana t'u ka dancɛ datugu Mali ni Laginɛ an ye jamana kelen ye foyi tɛna se k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na Mali ye min kɛ Laginɛ ye k'olu tɛ se ka ɲinɛ o kɔ koyi Bakari Tarawele n'i ye kow taabolo lajɛ min ye juwakun tɛmɛnen ye Mali jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita a ye minisiri 5 bila ni ka taa Laginɛ ni ka taa Laginɛ jamana ɲɛmaaw la kuma ɲɔgɔnya min ye Laginɛ jamanakuntigi a y'a kanu u ka conseil des ministres la Mali ministre 5 ale ka jamana kɔnɔ o kuma k'u kana conseil des ministres yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ ye a kana fɔ ko fiyewu ni ɲɔgɔn na makama ne ko Malien bɛ fɛ an ɲɛnama ka don aljinɛ na sa wa ni ma deli ka k'an ye fɔlɔ dɛ ni ma kɛ maa si ye fɔlɔ n'anw kelen tɛ kɔni Bakari Tarawele min ye palais Mohamed V ye Laginɛ masakɛ bulon min ye colonel Mamadi Dumbuya a ye Mali ministre 5 wele k'u sigi a ɲɛkɔrɔ k'a yira ka ministres la ka tila k'a ka kanubaga yira an ka ministres la k'a fɔ a ka ministres ye a bɛ se ka ko kɛ Mali ko la
a y'a kɛ joona joona n sen bɛ Maliko la bi n dabala bi Mali ka bɔ dingɛ kɔnɔ Mali ka bɔ juguw bolo Mali k'a yɛrɛ sɔrɔ a bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ jamana ye aw ta baara min kama a y'aw kɔfilɛ Mali la a tɛ tɛmɛ o kan dɛ a tɛ tɛmɛ o kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye terrain ko hakilina dɔ sabatira Mali ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ Bɔkari Tarawele n'i ye jateminɛ kɛ terrain kɔni ne ka araye sera k'o da a ko o hakilina min taara a ko n'o sera ka kɛ ba la Bɔkari Tarawele ko bɛ sɔn ka don tariki kɔnɔ dɛ sabu n'i y'a lajɛ manaji n'o ye goudron ye o de bɛ Mali ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ min ye nɛgɛsira ye o ma dilan tubabuw fɛ nka min kɔni nin colonel fila u y'u sigi k'u miiri Bɔkari Tarawele k'a daminɛ u ka kɔji da ka na bila fo an ka faaba kɔnɔ yan min ye nɛgɛsira ye k'a da Bɔkari Tarawele ko hakilina k'a taara masakɛ in fila bɛɛ fɛ dɛ Bɔkari Tarawele k'u bɛ k'a lajɛ a nafolo ka kan ka sɔrɔ ni hakilina mun ye a baara kan ka kɛ ni dangana min ye Bɔkari Tarawele ko ni transition fila tɛ kun cɛ abada ni min ye nɛgɛsira ye n'o ma da Mali ni Laginɛ ni cɛ. Ayiwa madame Dambele Madina Sisoko ministre de l'équipement des transports ni y'a ka baara wuli tɔla ye. Ni y'a ka fɛn dɛ. Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko Laginɛkaw Mali ministre 5 bɔlen kɔ Laginɛ. Laginɛ fɛnɛ min kɔni ye jamanakuntigi ye a ye ministre cɛ ni ka na an ka jamana in kɔnɔ. Ni kana jamana marabaaw la kuma ɲɔgɔnya an ka ko teliya joona joona lakasuma tere man ɲi min ye nɛgɛsira ko ye Bɔkari Tarawele hakilina min bɛ Mali la a ko la hakilina min bɛ Laginɛ na a ko la Bɔkari Tarawele tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca o y'u sigi n'u k'o walanwalan ɲɔgɔn fɛ kunnafoni la a yirala k'a fɔ min sɛbɛntɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Bɔkari Tarawele ko kuma duman yɛrɛ dan don Mali Laginɛ cɛ bi Bɔkari Tarawele ni nɛgɛsira k'a da min ye Laginɛ kɔji da ka na bila Bamakɔ yan o bɛna kɛ sababu ye doniba caman bɛ yen Bɔkari Tarawele o bɛ taa Laginɛ ni ka na n'o ye an ka jamana in kɔnɔ nka yanni nɛgɛsira in ka da k'a minɛ an n'u dancɛ la sira yɔrɔ minnu bɛ yen n'u dilan tɛ ka ɲɛ u ka fɛɛrɛ k'o la o bɛ senna o bɛ senna Laginɛ n'o tɛ Mali ta bannen don ka ban ayiwa Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali Laginɛ ye nin bɛna nin kura de f'i ye an ka filani teriya la an ka balimaya an ka sigiɲɔgɔnya Bɔkari Tarawele ko min tun bɛ ka fɔ kunun ko hali bi ko tun ye tɔka diya ye o tuma k'a yɛrɛ dɛ o de baara ninnu donnen filɛ nin ye wa ko baara tɛ kun cɛ abada ne ni jamanaden fila mun sigi ni k'a kɛ tɛgɛrɛ fɔ ye ni k'a kɛ nisɔndiya ye sabu k'anw de ye kelen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'enquêteur kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjabate l'enquêteur ka fara fasirili jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min u k'a ma ko le témoin n'i y'a ta k'a lajɛ maa min ka fasiri ye nin ye o ye Amidu Keyita ye Amidu ko min y'an ka baarakɛlaw ka lafasali tɔn jɛkuluba ye n'o ye Union nationale des travailleurs du Mali ye a ɲɛmaaba n'o ye Yakuba Katile ye ko a t'a la k'an ka gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ foroba caman a t'a la k'o lajɛ n'a ɲɛŋunu ye wa bawo a ye sɛbɛn dɔ kɛ lettre kɛ ka ɲɛsin a ma lettre min kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye jamana den ye bɛɛ lajɛlen dama ka kan i n'a fɔ an ka jamana sariya sunba b'a ɲɛfɔ cogo min na n'o ye constitution du 25 février 1992 ye bɛɛ lajɛlen dama ka kan jamana kɔnɔna na diinɛ kunda ka taa se hali baara ɲini waatiw mana se bɛɛ lajɛlen kan ka dama kɛɲɛ ko nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɔsada in na ko min ye arrêté ministériel fila talen ye n'i y'a lajɛ arrêté ministériel numéro 2022 min bɛ 0278 ko fɔ ministère du travail de la fonction publique o de y'a ta ka taa se arrêté min kɔni bɛna février kalo tile 22 ma san 2022 filanan o de ye arrêté numéro 2022 3266 o fana ye ministiriso kelen in ka tali ye min dala juillet kalo tile 26 tɛmɛlen san 2022 wa n'i y'a ta k'a lajɛ ministre de la fonction publique n'o y'an ka forobaca ministiriso ye ale de ye kɔrɔfɔ ninnu da ka taa sɔrɔ bɛnkan dɔ bɛ UNTM ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko min ye contractuels ye k'olu n'a ta forobaca kɔnɔna na ko nka ko n'i ye arrêté ninnu kɔnɔ ko ta k'a lajɛ k'a taa ni ka segin Yakuba Katile ko bɛnsɛn kɔni ti k'a bɛ ɲini ka don ko la koyi maanifin ka dɔ fisaya dɔ ye jamana kelen kɔnɔna na k'o taabolo k'o bɛ ɲini ka ye ni arrêté fila la ko wa ko n'i y'a lajɛ ko kura min ye Malikura ye Malikura fɔra ko hakilina kura taabolo kura wa min ye filameri minnu n'o tun bɛ jamana kɔnɔ ka dɔ fisaya ni dɔ ye o ka dabila ko wa ko min ye arrêté fila in ye k'a b'a la ka dɔ fisaya ni dɔw ye koyi ko wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka sanayɛlɛ kalanso kalanfaw ye n'o ye les enseignants du supérieur olu minnu bɛ yen ni sira kɔni kun kan ka d'u ma k'u u tɛgɛ don forobaca la ko n'i y'a lajɛ ministre de la fonction publique k'a m'o kɛ koyi a taar'i ba maa wɛrɛw ma minnu kɔni n'o ye inspecteur ye minnu inspecteur de finance ka taa se taabolo wɛrɛw ma jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ni jɔyɔrɔ ninnu man kan k'olu de ta k'o wele k'u tɛgɛ don forobaca la ka taa
sɔrɔ min ye an ka sanayɛlɛ kalanso lakɔlimɛtiriw ye n'u kɔni ni tali kun bɛ kɛ a kan ka ɲɛsin olu de ma ko wa ko nin b'a jira k'a fɔ ko malikura min b'a la k'a fɔ an da kɔnɔ dɛ k'o t'an kɛwalew la ko min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye ka taa se cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma n'o ye colonel Asimi Goyita ye k'a k'i kɔfilɛ wa min ye ministre ninnu ye u ka baara ka nɔ minɛ u nɔfɛ min ye taabolo ninnu ye u kana na kɛ sababu ye ka fitinɛ wuli jamana kɔnɔna na min ye planificateur ye min ye inspecteur des finances ye ka taa se administrateur ma administrateur civil ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'olu man ka bila enseignement supérieur lakɔlimɛtiriw ɲɛ f'i ye n'i y'a lajɛ minnu ye nin maa kofɔlen ninnu ye hali n'a sɔrɔla u bɛ ta u kan ka bila lakɔliso dɔ ka bolo kan minnu bɛ kalankura kɛ u kunna k'u hakili jo ka taa jamana mara cogo ɲuman o siratigɛ kɔnɔna na n'o bɛ nouvelle ENA n'o ye école nationale d'administration kura ye n'o bɛ o kofɔ wa sariya bolo min fana bɛɛ la k'o ni k'o lataama o de ye numéro 066 ye min dara septembre kalo tile 5 san 2006 tɛmɛlen min kɔni senfɛ n'i y'a lajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ damakɛ a kɔnɔna na n'i y'a y'i ma ta bɛɛ i b'a sɔrɔ a kala t'i la walima a ɲɛdɔn n'a galabu o tɛ e la n'i y'a lajɛ Yakuba Kadile ko min ye an filɛ nin ye utu kalo min na nin ye k'u kɔni bɛ o sanga in kɔni di yanni o sali cɛ o b'o o fɔ an ka gouvernement ye min ye arrêté fila min n'o talen filɛ ministre de la fonction publique fɛ a k'a annuler a k'a wuli ka bɔ yen n'a ma wuli ka bɔ yen k'a bɛna kɛ sababu ye ko ka fitinɛ wuli jamana kɔnɔ wa k'a bɛna fɔlɔ fɛn fɔlɔ min na dɛ o de ye baarabila ye maa tɛ UNTM ka baarabila maa t'o fɔ gouvernement maaw ye maa t'o fɔ an ka jamana marabaaw ye min ye UNTM ka baarabila ye a dadigi a dagosi bɛ se yɔrɔ min na nafolo sɔrɔ kunda ka don jamana wagande la bɛɛ b'o ɲɛdɔn Yakuba Kadile a kɔni y'a tɛgɛ kɔni kɔngɔ ka jira ministre de la fonction publique la ka ja min ye premier ministre ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ka taa se président de la transition ma colonel Asimi Goyita k'u kɔfilɛ jamanadenw na min ye bɛnsɛnkɔnitiya ye ka dɔ fisaya ni dɔ ye o ka dabila nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le témoin kɔnɔna na Amidou Keita a ka fasiri du Bokar Traoré jona ne bɛ n tɛgɛ dɔn ko kura la sirène nɔ sɛbɛnnikɛla n'o ye Dugu Fana Keita Bokar Traoré a ko n'i y'a ta Thiaw i b'a bila Thiaw Bokar Traoré Mali kura min ye an ka transition ale bɛ hakilina kura min na bi Bokar Traoré ko baara ncinin tɛ a ko ni ka kɔfilɛ kɛ baara dɔ la min ye jamana ka forobasow ye maa minnu kɛra sababu ye ni ka so ninnu tila Bokar Traoré ko an bɛ kundama jumɛn na bi Bokar Traoré ta tɛ ka bɔ sisi tɛ ka minɛ a ko a bara ta transition ɲɛmɔ o k'u tugu dɔn Bokar Traoré a bɛ ka fɔ k'u sama o tuma kana fɔ ko sonsan sɛbɛnnikɛla ko a ko ni jɔyɔrɔ kan ka transition minɛ wulikajɔ ni baara ɲuman minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ Bokar Traoré ni jamanadenw yɛrɛ bɛ ɲini ka tigɛ politiki baara la ni transition ɲɛmaw de bɛ k'o lakile a ko o transition ɲɛma kelenw sigikɛn bɛ k'u lajɛ sigikɛn bɛ k'u ka baarakɛtaw lajɛ sigikɛn bɛ k'u ka fɔtaw lajɛ Bokar Traoré u k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye baara ye a ka yɛlɛma ka taa kini fɛ baara kɔni a kana segin an kɔ min ye baara dɔ ye n'o nun donna a ko transition ɲɛmaw de y'a yira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirilen Bokar Traoré min ye an ka jamana forobasow ye forobaso minnu bɛ yen n'o ye jamana ka baarakɛyɔrɔbaw ye o tuma ko maa dɔw y'a tila maa minnu y'a tila Bokar Traoré jɔn ni jɔn de donnɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka sɛbɛnfuraw lajɛ min ye forobasow ye ministère tun bɛ dɔw kɔnɔ a ka bolofara tun bɛ dɔw kɔnɔ Bokar Traoré nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ jamana de tɔgɔ la nka ni k'o so k'a tilaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka sɔngɔncinin k'o fɔ a la Bokar Traoré k'a kɛra ka da kun jumɛn na ko n'a bɛ kɛ Bokar Traoré o tuma ko ɲɛfɔli cogo bɛ a la sɛbɛnnikɛla ko min ye transition ɲɛmaw ye u ye kiiri kɔni u y'a dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli ni k'a bolo da maa minnu tɔgɔ bɛ a ko la maa minnu ye so ninnu san so ninnu sara ni hakilina minnu ye a kɛra sariya kɔnɔ wa Bokar Traoré a ma kɛ sariya kɔnɔ wa Bokar Traoré o tuma sigikɛn bɛ k'o jaabi maa kɔnɔ malidenw bolo malidenw kamana guwanen don a ma fɛn gɔni don Bokar Traoré hali bi mun de bɛ transition sigi furadama kana bila bi la ni kuma tɛ ka fɔ a ko la min ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ n'o ye Dugu Fana Keita ye a ko nin fana ko bɛna bila ten wa sabu Mali enquête n'a dayɛlɛla a tɛ datugu an ma deli ka si datugu an ma si datugulen Bokar Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye sosanaw ye Bokar n'i ye jateminɛ kɛ jamana jurabaw dɔn nafolotigibaw dɔn min ye setigibaw dɔn nka k'a caman fana bɛ yen min ye foroba baarakɛla caman bɛ yen olu de fana b'u kɔfɛ ka taa bila politisiyɛn jolenbaw la Bokar Traoré maa minnu ye jamana wari ka buruja Bokar Traoré n'u yɛrɛ tɛna se ka ye kɛnɛkisɛ jɛ kan u bɛ commerçant wele ni k'olu kɛ fasadi ye k'olu ka san ka sɔrɔ commerçant yɛrɛ tɛ dɛ caman tɔgɔ bɛ a ko la u tɛ dɛ
sotigi yɛrɛ bɛ kɔfɛ o de bɛ wele nanzarakan na ko prête-nom a filɛ dɛ les prête-nom a filɛ k'a to a d'i ma k'a sɔrɔ i ta tɛ dɛgɛ susu kolonkala Bɔkari dugu fana Keyita ko a ko min ye sɛgɛsɛgɛli mun dayɛlɛ la Bɔkari i b'a ye k'a fɔ bâtiment public fɛn fɛn feere la Bɔkari k'a yirala k'a fɔ k'a si ma feere sariya kan n'o don sugu bulon bɛ wuli kɛ contrat de vente Bɔkari k'i bɛ jateminɛ kɛ ni bâtiment public bɛ feere Bɔkari contrat de vente o de bɛ kɛ jamana tɔgɔ la Bɔkari ko sɛgɛsɛgɛli fɛn fɛn kɛra contrat de vente kelen a t'a si la o de ma kɛ marché gré à gré o y'o tɔgɔ maamu sisan ko fɛn marché de libre entente Bɔkari sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye contrat de vente ye o ntanya bɛɛ Bɔkari a feerela maa minnu ma a kan ka feere olu ma wa bâtiment minnu feerela bâtiment kan ka feere wa Bɔkari jamana ale mago bɛ a nafolo la ka mun de kɛ n'a ye a yirala k'a fɔ k'u bɛ feere don mun na o tuma k'a nafolo mago kisɛ kelen tun tɛ jamana ye ne ko ni bâtiment public ninnu o fɔ yɛrɛ la jɔnni ka régime kɔrɔ dɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita écoutez tileganfɛ ko de don n'i ye ɲininka i bɛ jaabi de di yan ne bɛ o ye ɲininkali wɛrɛ kana kuma don da o man di ye i kun bɛ yan bɛɛ kɛra ɲɛna wa i b'a bɛɛ kalama n t'a kalama dɛ ma dɔrɔmɛ dɔn a la n t'a ɲɛ dɔn o tuma ne ye n da nɔrɔkɔ de e ma dɔrɔmɛ dun ne ye n da nɔrɔkɔ i bɛ min kalama ne kelen b'o de kalama maa si ma dɔrɔmɛ dun a la yasi ka dɔrɔmɛ dun na kalama i bɛ maliyɛn dɔn u b'a fɔ ko i b'a sɔrɔ ko dɔ d'i ma nin ma wula n t'a kalama a ma dɔrɔmɛ i bɛna hakili jigin fɛn dɔ la i ma dɔrɔmɛ dun o tuma ne ye dɔrɔmɛ dun e kun b'i da de yan n tɛ n da makun dɛ i ka baara k'i ka dɔrɔmɛ to yen Bɔkari sɛbɛnnikɛla ko n'o ye dugu fana Keyita ye a ko min ye ministère de l'habitat ye Bɔkari ko maa caman bɛ yen maa minnu tun ye ɲɛmaaw ye k'u caman bɛna taa kaso la dɛ i bɛna Bɔkari Keita tile la ayiwa n'a sɔrɔla Bamakɔ kura falen don u tɛ kɛyɔrɔba labɛn kasobon fiyɛ Bɔkari sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye sow ye k'a yuruku ko maa dɔw kɔni kɛra banna ye dɔw kɛra milliardaire ye ala ni yuruku ŋanamu sira Bɔkari dugu fana ko a ko nkalon b'a don ɲa a t'a dugusɛjɛ ɲa transition ɲɛmaaw u ye enquête mun dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli ni ɲininkali mun dayɛlɛ Bɔkari kan kɔrɔtɔlen don joona maa minnu tɔgɔ bɛ a ko la Mali jurabaw Mali opérateur économique belebelebaw fɛn fɛn tɔgɔ b'a la ko nin ma ɲi ka dogo ko ye u k'a bɛɛ fɔ an ye k'a daminɛ bâtiment numéro 1 fo bâtiment numéro 22 u k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ an ye a numéro télé yɛrɛ don Bafa ni Kilicɛ Mali kura Mali bɛ jɔ dɛ ayiwa wa politicien ni y'aw ka buru sisi tɔ nin bɛ kɛ waati min na olu de tun bɛ fanga na jɔrɔ ni sama-samali fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ de filɛ nin ye o an k'an teliya k'a ko man nugu ka élection kɛ yan'an bɛɛ bɛ taa kaso la kaso bɛna fa sisan wa caman bɛ taa café min kaso b'a la est-ce que foyi t'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la sirani na dugu fana Keyita ale ka sɛbɛnni don dugu fana Keyita ka fara sirani mɔɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔ Jabate o fɛn min bɛ se ka maaninfin kunu kan'a sɔrɔ o ka nɛn da i la k'i nɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko info matin Christelle Kone nin ye a ka fasiri ye a ko an ka taa Bank of Africa o kɔnɔna na dɛ min alamisa tɛmɛlen ye baarakɛlaw olu fara bɛ ɲɔgɔn ka tɔnba min kɔnɔ n'a bɛ wele ko syndicat ko u ka ŋaniya dusumakasa ni ka u jira wa bawo u y'a jira k'a fɔ ko bin bɛ ɲini ka kɛ u ka hakɛ dɔ bɛ yen u dara k'i bɛ ni ka bɔ u bolo n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye Bank of Africa ye a bolofara groupe belebele de don min bolofara a cari bɛ farafin jamana caman kɔnɔ i n'a fɔ Senegali Côte d'Ivoire Niger Burkina fo ka taa se Togo ma faso Maliba yɛrɛ bɛ a la wa n'i y'a ta k'a lajɛ alamisa tɛmɛlen min ye nin ɲɔgɔn ye n'o y'a kɛ banki da la dɛ ko o waatinin kelen na n ye dugu minnu kofɔ sisan o kɔni olu maaw fana bɔla ni k'u ka dusumakasa ni ka o jira a k'u yɛrɛ dun ye mun ye min ye nafolo min n'a bɛ juru don banki baarakɛlaw la o banki baarakɛla ninnu ni u ye juru ta banki fɛ u y'a dɔn a bɛ tila ka yɛlɛma juru saratɔla ni ka kɛ prime ye ka fara u sara kan wa min ye directeur kura min n'o n'a mɛ sisan dɛ n'o bɛ groupe yɛrɛ ɲɛmaaya la n'o ye Bank of Africa groupe ba in ye o ɲɛmaa kura min nana o de kɔni ko makama ani daraja min n'o tun bɛ banki baarakɛlaw ye dɛ nin siratigɛ fɛ ko k'a ko bɛɛ lajɛlen lajɔ k'a bɛɛ lajɛlen dabila min ye banki baarakɛlaw ka lafasali tɔnjɛkulu secrétaire général ye n'o ye Dawuda So ye Dawuda So ko min ye nin taabolo ye ko kabi olu bɛɛ a bɛ di u ma u y'a ɲini u ka kɛlɛw senfɛ k'a sɔrɔ k'a bɛ ɲini ka san 30 bɔ wa kun
n'a fɔrɔla ni taabolo nunu ni prime in ka ta ni ka di olu ma ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ u bɛ dɛmɛ u ka baara la a bɛ kɛ sababu ye u ka galabutigiya baara kɔnɔna na wa min ye filamiriw ni taabolo ni yurugu siraw ye ka se ka olu majɛnya ka bɔ o ko nunu bɛɛ lajɛlen na min ye client minnu bɛ wuli k'u sɛgɛrɛ olu ka se ka nimisi wasa sɔrɔ u ka services la taabolo nunu ɲɛsin bɛ nin ma nka min ye Dawuda so ye Dawuda ko n'o ye fulakɛ ye ko min ye banki groupe in ɲɛmaa kura ye dɛ k'a ka nin taabolo k'a bɛna kɛ sababu ye ni ka futinɛ ni ka wuli banki bolofaraw kɔnɔna na min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya anw ka fanfɛla n'o ye faso Maliba kɔnɔna ye o baarakɛdenw kɔni n'o ye banki baarakɛlaw ye BOA maaw olu y'a jira k'a fɔ olu tɛna sigi k'u ka hakɛ ni ka a ɲinilen kɔ k'a sɔrɔ ka a daraki ka b'u bolo ni ka taa n'a ye k'u tɛ fɛn fɔ ko nin taabolo min filɛ nin ko taabolo ɲuman tɛ ni banki baarakɛlaw salayala banki bɛ sɔrɔ minnu kɛ kalo kɔnɔna na wali san kɔnɔna na e ko k'a tɛna belebeleba bɔ o la wa ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ banki ɲɛma in min kɛla sababu ye ka sen da baarakɛlaw ka hakɛ kan ko a nana faso Maliba kɔnɔna na yan ka na munumunu salo kɛ ko ɲinan ye o san 7 ye o san 7 tɛmɛlen kɔ ni hakililaw de n'an bɛ don a kunkolo la min bɛna kɛ sababu ye ni ka dɔ bɔ banki ka sɔrɔ dabolo la bawo baarakɛlaw n'olu salayala laɲiniw ye fɛn minnu ye n'o de ye banki ka se ka nafolo jago ka tɔnɔ ni jagokun caman sɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko caman ba ni belebeleba de bɛ bɔ a la ko wa ko ni hakilina in a ka a bila joona bawo min ye banki baarakɛlaw ye u ka baara kɛtɔla makama min n'o bɛ o sɔrɔ n'o de ye juru talen kɔ k'a yɛlɛma k'a kɛ prime ye to min ye k'a fɔ ko hakɛ dɔ bɛ ɲini a kan nafolo jagotɔla o min bɛ kɛ maa wɛrɛ gansanw yɔrɔ dɛ o tɛ kɛ banki baarakɛlaw yɔrɔ nka n'i ye ɲɛmaa kura in ka taabolo lajɛ min ye banki baarakɛlaw ye i bɛ juru ta cogo min na dɛ maa wɛrɛ mana juru ta o bɛ to dentɛrɛ min fara a kan k'o fana ka ta ka ɲɛsin personnel ma olu de ban bɛ o ma nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔna na Christelle Kone a ka fasiri don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bɔjabate naamu ne ko bala cogo bɛ Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona le témoin ye sɛbɛnnikɛla n'o ye Babaliba ale ye banque solidarité ale ɲɛmaakɔrɔ ye min ye BMS ye Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko Babaliba BMS ale ɲɛmaakɔrɔ don bari a kuma bɛ bi sɔgɔmaden na a kuma bɛ fɛn minnu kan ko ni dugubila nkalon taara ka da i la Bɔkari Tarawele n'i y'i sigi k'i da de a na kɛ n'i sɔnmɛ ko la a ko ale tɛna man kun dɛ sabu kuma min tɛmɛ k'ale sɛgɛrɛ nin waati labanw na Bɔkari Tarawele a bɛ bɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye a sen t'a la bi a sen t'a la sini ale tigamɛ kan ka da yɛrɛ la k'a yɛrɛ k'a fɔ ale tɛ don janfala maa fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye fanga kɔrɔ min binna n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga Bɔkari Tarawele min kɔni fanga binnen kana bila bi la diɲɛ ma don o don fanga in kɔni a bɛ fɔri dɔɔni waleya ni waleya minnu kɛra kɔnɔna la Bɔkari Tarawele min ye waleya caman bɛ k'ulu kɛcogo ma ɲa sɛbɛnnikɛla ko a ko transition ɲɛmaw u kɛmɛ ka sɛgɛsɛgɛli dɔ fana ta ni ka dossier dɔ sɛgɛrɛ dossier min Bɔkari Tarawele n'a tun datugura u y'a dayɛlɛ kura ye n'o ye armement sanni ye ministère de la défense Bɔkari Tarawele min ye hali bi bɛ ko min na o ma ban sɛbɛnnikɛla ko min ye nin dossier n'o ye dossier paramoti ye Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ minɛn dɔw de sanna minɛn minnu sanna ko a sancogo ma ɲa Bɔkari Tarawele ko k'a dossier dayɛlɛ kura ye maa ni maa minnu da tun b'a ko la Bɔkari Tarawele ko k'u bɛɛ lajɛlen wele u ka ɲɛfɔli kɛ dɔ bɛ bamalidenya la nin se kana siga Bɔkari Tarawele ne ko Babaliba yɛrɛ bɛ min fɔlɔ de a bɛ yan ma sɔrɔ ka yɔrɔ dɔn ayiwa an ka taa min sɛbɛnnen bɛ ɲɛkɔrɔ n bɛ n da don o la sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele Babaliba ko a man di ale ye ale ka kuma nin dossier in kan Bɔkari Tarawele nka min ye dossier in ye a bɛ ka kundama dɔ sɔrɔ a ko jamana ɲɛmaaw de bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué diɲɛ bɛɛ lajɛlen y'a mɛn min ye maa damadɔ tɔgɔ b'a kɔnɔ ale ni maa saba wɛrɛ Bɔkari Tarawele o kuma ko mandat d'arrêt o dalen b'olu kan o mana kɛ diɲɛ dugukolo kan ko k'u wele ka na jamana kɔnɔ u ka ɲininka mandat d'arrêt o bɛ da maa kan Bɔkari Tarawele maa min ye tiɲɛni kɛ maa min ye gasi kɛ Bɔkari Tarawele o kuma k'ale jabajɛ
jabajalen don ale b'a dɔn k'a fɔ nin dossier in na ale de tun ye BMS ale ɲɛmaa ye a waati nka k'ale b'i kale ani ala cɛla Bɔkari nin dossier in bɛ dilan waati mun na min ye fangakɔrɔ binnen fɛ Bɔkari ko fɛn o fɛn n'a kan ka kɛ o tuma wari tun dalen bɛ ale de ka banque kɔnɔ n'o ye BMS ye Bɔkari ko maa ma n'i jɔ ko a ka di ye k'i bɛna wari bɔ ko ye o tuma ko wari o wari bɔra min ye armement minɛnw sanni ko Bɔkari k'a bɛɛ bɔra a lakika yɛrɛ kɔnɔ sɛbɛn b'a bɛɛ la maa minnu da kan ka don a la maa minnu ka tigɛnɔbila kan ka kɛ Bɔkari jɛrɛjɛkulu minnu sen bɛ a la Bɔkari ko nin bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ko ni wari bɛ banque kɔnɔ Bɔkari k'i tɛ n'i jɔ banque la o tuma k'i bɛ nin poche fɛ ka taa n'i yɛrɛ ye ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la wari bilali ka nɔgɔn n'a tali ye a ko jango jamana ka wari a ko ale de y'a ɲɛmaa ye Bɔkari bolo ma funu a bɛ d'a tigi kan na a ko ale bɛ min fɔ nin ko in na Bɔkari min kɔni ye masakɛkɔrɔ yɛrɛ tile i b'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli baara dɔw nun donna u y'a lajɛ ni k'a tɛntɛn Bɔkari ka tɛmɛ ale kɛrɛfɛ sabu u y'a ye k'a fɔ ale ka baara kɛcogoya Bɔkari a sen tɛ fɛn na a nɔ tɛ fɛn na Bɔkari dɔrɔmɛ kelen min sigara jalati o ka bila a da kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko kuma min kɛra k'o fɔ k'o ban min ye baara min kɛra k'o ban Bɔkari ko mun na ko segin bɛ ko ka tuguni dɛ o tuma ko wɛrɛ ɲini bɛ yen ko wɛrɛ ɲini mun bɛ yen Bɔkari k'ale tɛna sigi k'a dadi ale n'a fɔ malidenw ye ko nin ye nkalon kɛnɛ kan da ye nin ye cuwa tiɲɛ ye nin ye namara ye ni k'a ɲɛsin ale babaliba ma o tuma k'ale fulakɛ k'ale ka danbe ale ka hɔrɔnya ale ye waati min kɛ banque baara la jamana ka nafolo k'o ka haramuya ale d'a ma k'a ni ala cɛla kɔni a n'a kɛla ten kɔni a ye filaya jugu kɛ k'ale ni dan o ye Bɔkari sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye fangakɔrɔ ye ale ye weleli ko caman kɛ Bɔkari ni ka taa pôle économie la commune 3 tribunal Bɔkari min ye dossier in dayɛlɛlen kabini waati ni ka taa lamɛn a kelen tɛ sabu ale ka lamɛnni k'a bɛ bila minɛn min kɔnɔ Bɔkari o tɛ ŋanamu ye dɛ o de ye wari tun bɛ e ka danganiya kɔnɔ baara in a kɛra kɛcogo jumɛn na e bɛ min dɔn i ko ɲɛfɔ an ye k'ale welela n'o hakilinaw de ye Bɔkari k'a welela kɛnɛ o kɛnɛ kan a taara a jabajɛlen a taara ɲɛfɔli kɛ o tuma gasi ma k'ale la Bɔkari maa ma dimi ale kɔrɔ ale nɔ ma minɛ ko la Bɔkari o kow bɛɛ kuncɛlen k'o ban bi tuguni ka na o kuma k'o wuli tuguni ko kuma in bɛ ka wuli mun de kama Babaliba k'a mangoya malidenw ye wa Babaliba ko k'a ban Mali yɛrɛ de kɔnɔ pewu wa walima mun de bɛ Babaliba ko yɛrɛ la sa ko ka ɲɛfɔ maa ye ko n'o tɛ ko paramɔdi ko wari ko kuma kɔni k'o tɛ bilen dɛ ayiwa kan tɛmɛn'o kan ka ban sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min ye ko ye i b'a ye k'a fɔ k'a kɛcogo ma ɲa mandat d'arrêt bɛ taa fɔ waati o waati Bɔkari o b'a yira k'a fɔ ko maa minnu welela Bɔkari o b'a yira k'a fɔ ko kuma kɛra maa dɔw de fɛ fɔlɔ kuma ma k'ale fɛ Bɔkari ni ka sin ka bali ale yɛrɛ ɲɛ b'a la communiqué bɛ ka fɔ réseau kan a bɛ ka fɔ jabaranin na Bɔkari k'ale yɛrɛ ko nin ye mun ye a bara taa Buwa Jabate yɛrɛ ɲɛfɔ dɔw bɛ nin kɛnɛ ninnu kɔnɔ donc achat des équipements militaires i y'i fara t'a fɛ a b'i la kaso la don a b'a teliya ayi dɛ ayiwa n'i sigi fana k'i mankun a bɛ to min bɛ ka fɔ dabi ko la dɛ mɔgɔ tɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ dɛ dɔ y'a yɛrɛ lajɛya o tile fila u sina k'o minɛ k'o dogo ko fincogo ye kelen kelen manamana cogo tɛ kelen ye a fara taa fanga di kun b'o la ka tɛmɛ ale kan dɛ n ko Bɔkari ko fincogo ye kelen ye manamana cogo tɛ kelen ye ko da ko ma a bɛ ko la sa tuma dɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye babaliba ye Bɔkari a jabajɛlen don a b'a dɔn k'a fɔ nin wari a taara tasira fɛ ale kɔni ka niveau la k'ale to BMS kunna wari bɔra minɛn sanni ko la Bɔkari n'o ye dossier paramɔdi ye Bɔkari ko kelen tɛ min ye majɛ kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Bɔkari k'u bɛɛ lajɛlen bɛ balola Mali kɔnɔna la u y'a kɛ danganiya min kɔnɔ u b'o dɔn Bɔkari ko maa m'ale ɲɛda lajɛ maa m'ale ka jɔyɔrɔ lajɛ a kɛra lakika min kɔnɔna la dɛ o tuma ko lakika kelen o tuma ko jamana sariya tɛ kelen wa sariya bɛ sariya contredit wa sɛbɛnnikɛla ko a ko waati o waati u ka taa sɛgɛsɛgɛ Bɔkari sɛgɛsɛgɛli minnu tɛmɛna waati tɛmɛn'u la Bɔkari o tuma k'ale bɛ min fɔ o tuma malikura ko la ko jamana tɛ jɔ nkalon kan jamana a bɛ jɔ tiɲɛ de kan Bɔkari ko maa kana to fili kɔnɔna la an kana tɔgɔ tiɲɛ namara Bɔkari an kana ko maa mun Bɔkari min tɛ min ye Babaliba kɔni bɔra ni ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira malidenw na a jabajɛlen don bi a jabajɛlen don sini kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ maa min yɛrɛ y'a sɛbɛn témoin kɔnɔ o de ye Bɔkari n'o ye Babaliba ye kunnafoni filɛ nin ye Buwa Jabate naamu an bonya n ye bonya minɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min don k'a ma ko le rassemblement kara yɛlɛbila na i kan kɔrɔta n bonya ten tile kɔni don wari dunko achat des équipements militaires n bɛ siran a kuma ɲɛ a kuma ma nɔgɔ dɛ ne de jaabi ne don a kuma ɲɛ i ka fɔ min bolo ye o
Ayiwa. Subhanallah. Ne ko ne mɔgɔ ye k'i yɛrɛ lajɛ ya ko la. I ko bɛ sɛbɛ kaso. Tɛmɛnen Bajabata ni yentaka to ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le rassemblement. Le rassemblement. Mamadou est Dayo officier de l'ordre national. Ni ye a ka fasiri ye. Min ye wulikajɔ ye. E ko a ma kuma ka ɲɛsin an ka da dumunifɛnw sɔngɔ yakubali ko ma wa. N'i y'a ta k'a lajɛ. Kɔsada in na min ye wulikajɔ ye. O t'a la ka ɲɛsin anw ka da dumunifɛnw sɔngɔ ko ma. A bɛ tile damadɔ bɔ. Min ye conseil des ministres extraordinaire ye. O ka se ka sigi ka ɲɛmaya ta k'a di colonel Assimi Goïta ma wa min ale min ye président la transition ye wa jamana kuntigiya fana ta mɛ ka d'a ma n'o chef de l'état ye ni kɔrɔfɔ in lajɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ kan koyi maa ma nommé texte kura ma voté wa a kun ye fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye da dumunifɛnw sɔngɔ b'a la ka yakubaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sukaro ko ye ministre min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ an ka usine ko ma ani an ka commerce ko ma n'o ye Mohamed Mahmoud ye n'i y'a ka taabolo lajɛ a yɛrɛ bɔla ni k'a yɛrɛ lajɛya an ka jabarani ORTM sanfɛla la a y'a jira k'a fɔ o ni min ye commission des prix ye o n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka kuma o kuma senfɛ i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ ninnu a ye hakilinajigi kɛ o hakilinajigi bɛ tali kɛ fɛn jumɛn kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ CEDEAO coronavirus ko kana fara CEDEAO ka banbanciya wale ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye transition kɔnɔna na o kun jɛna min ye CFA miliyari 14 ye k'o ta ni k'o don da dumunifɛnw sɔngɔ o bɛ se ka to a nɔ na cogo min na n'a bɛ wele nazarakan ko ka prix ko ka stabiliser wa n'i ye o 14 miliyari in ta k'a lajɛ CFA wari la o subvention ko a tɛ ɲini ka kɛ wasa ye koyi bawo n'i y'a lajɛ a kun fɔla k'a fɔ ko min ye commerçant minnu ni danaya dala olu kan k'olu kana o ka bɔ ni sukaro ninnu ye jamana kɔ kan bawo a ye sukaro de ta a tɔgɔ ma olu yamaruya kun di b'u ma ka bɔ ni sukaro ye jamana kɔ kan ka don ni a ye o senfɛ i b'a ye k'a fɔ jamana bɛ jɛ a ka taxi dɔw kɔ wa n'i ye o arrêté ninnu fana lajɛ o ye arrêté numéro 2022 0885 ministère de l'industrie du commerce min n'a taara avril kalo tile 6 dɔ san 2022 wa n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ da dumunifɛnw prix ko a b'o de maana wa n'i y'a lajɛ kokura a fɔra ko ni sukaro ko n'a sɔngɔ gɛlɛyala cogo o cogo jamana seleke 4 kɔnɔna na ko min ye 120 ye dɛ kilo kelen k'a man ka tɛmɛ o kan kilo kelen 120 o de kun fɔla 600 francs CFA fara a kan awɔ dɔw yɛrɛ tɛ na ni CFA tɛ hali ni ko fara a kan e tɛ maliyɛn dɔn a bɛna faamu ka taa cogoya wɛrɛ la 600 francs CFA ni fila b'i bolo ministre ko o de kun fɔra wa bɛnkan kun kɛra o ye wa nafolomugu min n'o bɔra Wagande kɔnɔ o ye 14 miliyari ye ka don ko da fɛ wa min ye kalo kelen ani dɔɔnin ye ko a kun kan ka kɛ sabu ye ko o sukaro de bɔ jamana kɔ kan ka don n'a ye bɛɛ lajɛlen k'a dun ka nimisiwasa kɛ k'a sɔrɔ sukaro sɔngɔ a ma yɛlɛ ko nka ko kɛ mɛ ka ko dɔ jateminɛ kɔsa in na min ye faso yɛrɛ cakɛla maajugu dɔw ye ka taa fara commerçant danajugu dɔw kan olu de kɔni don bɛ jɛnna dibidibi wale ka se ka ni janfa jugu ni k'a kɛ jamanaden kelen bɛɛ lajɛlen kɔ État bɛ min État bɛ sunɔgɔ la État ko min ye nin 14 miliyari ye dɛ a nafolo ko a sukaro bɛɛ ma se ka ladon koyi a sukaro ma se ka ladon cogo min na dɛ ko kalo kelen k'a ni dɔɔnin o de to la waasa fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kun ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali dugukolo sanfɛla la yan ko wa n'a ma ye k'a ko kɛlɛ tan danaya dala minnu kan n'o opérateur économique ye commerçant ninnu k'a bɛ bɔsi ka b'u bolo k'a di danaya mɔgɔ wɛrɛw ma olu bɛ na n'a ye wa ko n'o ma se ka bɔli kɛ kalo kelen wɛrɛ bɛ fara a kan ka na ni sukaro ye waasa min y'an ka sugubulonw ye sugu ninnu ka se ka yakubaya sukaro ko la maaninfinw ka se ka sukaro sɔrɔ da nɔgɔman na nin kun ye kɔrɔfɔ ye wa ko nin hakilina min talen filɛ nin ye kunun o don ko conseil des ministres extraordinaire la min ɲɛmaya tun bɛ colonel Assimi Goïta bolo a y'a ɲini docteur Sogɛli Kokala Mayiga n'a ka ministre fɛ min ye brigade de surveillance ye dɔ ka fara o jama kan butigitigiw walima commerçant e de minɛna k'a fɔ i b'a la ka sukaro feere 120 sanfɛla la i ka minɛ k'i kɔsɛbɛ conseil des ministres extraordinaire tɛmɛnen kɔfɛ an kan ka sukaro san butigini kɔnɔ joli sisan 120 hali sisan n'an bɔra sisan studio kɔnɔ n'an taara butigini na n'an y'a sɔrɔ 120 sanfɛ i bɛ ɲɛfɔli kɛ ko numéro vert bila mɛ mɔgɔw ka bolo awɔ Mali
min ye nin sokɔrɔ ko ye min ye Mamadu Daɲɔn ye officier de l'ordre national ale kɔni y'a jira k'a fɔ jamana b'a se la koyi ko nka ko min ye anw yɛrɛ ka fonctionnaire dɔw ye dɛ i bɛ foroba cale b'a la k'i ka sara ta kalo la k'i taalen bɛ jɛni sɔrɔ bosoba dɔw ye n'o opérateur économique dɔw ye waasa e ka yurugu wale e bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na hali n'a sɔrɔ o bɛ kɛ jamanadenw ka saya kan e jɛmɛ ni o ye k'o taabolo min filɛ nin k'o de kan ka dabila min ye Mamadu Daɲɔn ye officier de l'ordre national a ko jamana in ni a ma lajɛ jiɲɛma jɔlen na taabolo minnu bɛ a kɔnɔna na maaninfinw ka to k'u profiter situation na k'o ka dabila a ti bɛnɛ min ye nin taabolo ye a bɛ kɛ sababu ye ka futinɛ wuli jamana kɔnɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen futinɛlen don n'i ye fɛn san ni sɔgɔmada in na n'i taara wulada fɛ k'i bɛ t'o fɛn kelen san i bɛ taa sɔrɔ dɔ fara a ma mun na État bɛ sunɔgɔ la n'o tɛ o man ka kɛ jamana kɔnɔ subvention kɛ k'a fɔ ko ɲɛ bɛ kɛ aw ma an bɛ jɛ taxe dɔw kɔ aw ka doni nin fɛn in ye aw tɛ na n'o yɛrɛ tilancɛ ye o an mana tila ka na n'a ye a bɛ na n tɛ sa sɔgɔ d'a kan Bɔkɔ Tarawele nin bɛ tigɛɲɔgɔnya de yira n'o tɛ État ye baara confier maa minnu na a ma k'a kɛcogo la cahier de charge de bɛ yen o ma k'a kɛcogo la munna a t'u minɛ k'a bɔ su la k'a fɔ bɛɛ ye walima n'u bɛ don kaso kɔnɔ k'u don kaso la o bɛ kɛ sababu ye a bɛ di maa wɛrɛ min ma o b'a dɔn n'i m'a kɛ ka ɲɛ nin bɛ ɲɛ o de don nka État bɛ sunɔgɔ la o i k'o hakilina in dɛ o sira de taamatɔla filɛ nin ye a dila minnu ma n'u m'a kɛ État sago ye olu a bɔsilen de filɛ ka b'u bolo a bɛ di mɔgɔ wɛrɛw ma n'olu fana m'a kɛ jamanadenw sago ye a bɛ bɔsi u fana na kuma ka ɲi awɔ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le rassemblement kɔnɔna na Mamadu Daɲɔn officier de l'ordre national ale ka hakilina don an bɛ dɛgɛ min o bɛ bɛn Bɔjɛwase naamu Daara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la hali bala cogo bɛ di Bakari ne bɛ n tɛgɛ don joona joona soir de Bamako sɛbɛnnikɛla n'o ye Yusufu Konate Bɔkɔ Tarawele a ko maa minnu tun bɛ bamanciya la n'o ye rebelle kɔrɔw ye wari fɔ ka bɛn jɔnjɔn dɔ kɛra a ko min ye an ka jamana kɔnɔ jɔkun tɛmɛnen utukalo tile gale utukalo tile 5 Bɔkɔ Tarawele dunanjigiso dɔ la Bamako yan lajɛ belebele tun bolodalen bɛ lajɛ min maa minnu tun ye marifa ta Mali juguya la wari n'u kɛmɛ ka segu kɔ bi min ye an dɛmɛbaw ye communauté internationale Mali gouvernement Bɔkɔ Tarawele u bɛɛ lajɛlen sigira minɛn kelen kunna ni ka ɲɛfɔli kɛ tile 5 kɔnɔ mun ni mun de bɛ sabu tɛgɛnɔbila dɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye accord de paix d'Alger min sera baara taama kɛra Algérie jamana kɔnɔ ni ka na tɛgɛnɔbila an ka jamana kɔnɔ 2015 masakɛ fɛ n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkɔ Tarawele min ye accord ye a dalen bɛ tɔntɔntɔn magati ka k'a la sabu accord kɔnɔ kuma a bɛ fɛn caman mana an ka jamana bɛ dagosi ma an bɛ don min na ko bi a bɛɛ na se ka kɛ wa sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali gɛlɛn nka n'a dun ma k'a fɔ k'a daminɛna wajibi ye f'a ka kuncɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu ye marifa ta jamana kɔma Bɔkɔ Tarawele i b'a ye k'a fɔ ka kɛlɛkɛcɛw a dagosi ka bon maa 20 ani maa 6 Bɔkari o kuma ko de kan ka don an ka foroba baara la sɛbɛnnikɛla ko bɛnkɛr'u ma sɔnkɛr'u ma o tɔ tora panko 1 ani ɲɛ wawa nin baara in kɛra maa min ka dangana kɔnɔ o de ye jamana premier ministre n'o ye Dr Shukɛli Kokala Mayiga MINUSMA ale ɲɛma an ka jamana in kɔnɔ min ye Algérikaw ka lasigiden ka taa bila min ye diɲɛ selekina ni jamana tɔw la Bɔkɔ Tarawele bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra seereya ye o kuma k'a yira k'a fɔ min kɔni accord de paix d'Alger n'a kuma kun danbɛ kɛrɛfɛ magati ka k'a la an k'a lajɛ sa an k'a ko yuguba mun ni mun de b'a ko jɛ mun de fɔra n'a tɛ ka boloda Bɔkɔ Tarawele jan ko kɛlɛ fitinɛ a ka se ka ban an ka jamana kɔnɔ sabu min ye kɛlɛkɛcɛ kɔrɔ ninnu ye Bɔkɔ Tarawele kɛlɛ kɔni banna nka u n'u ka marifa bɛ ɲɔgɔn na u danbew ka kankɔnna la u sigilen bɛ k'u kulomada jamana gouvernement a ko in bɛna jalatigɛ ka ban cogo di o kuma min kɔni y'u ka kɛlɛkɛcɛw ye marifa danbe maa o maa disi la maa 26 Bɔkɔ Tarawele o kuma k'u bɛna fara Mali sɔrɔsiw kan sɔnkɛr'u ma sɛbɛnnikɛla ko a ko u bɛna fara sɔrɔsiw ka dangana mun na o de filɛ nin ye a ko ni Ala ma baasi kɛ maa 13 Bɔkɔ Tarawele olu labɛnna ka ban o kuma min kɔni olu ka yamara sɛbɛnw ye o bɛna d'olu ma Ala tɛna mɛn san 2023 2024 Bɔkɔ Tarawele olu bɛ fara sɔrɔsiw kan a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen wari min kɔni hakilina filanan mun taara o de ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnna a ye commission dɔ ka sigi commission
condition mun bɛ nin baara in kɛ jɛlenya kɔnɔna la ka sɔrɔ maa ma ɲugun maa la a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye bamanci kɔrɔ ninnu ka hakilinaw ye Mali ale bɛ sariya sun yɛlɛma la o kuma sariya sun kura mun bɛna kɛ bamanciw ka hakilinaw bɛ se ka y'a kɔnɔ cogo min na u y'o fana fɔ ni ka nɔgɔ bɔ o la a ko siga kɔni tɛ min na bamanciw jɛra ni malidenya ye Mali ka buruja Mali ka tila fila ye o kuma kun ye kunu ye o banna Azawadi ko kuma o banna Mali ye kelen ye sibiri ɲɛ kelen tɛ tigɛ ka di maa si ma bɛɛ lajɛlen sɔn o ma o b'o dɔn ka bɛn a ma o fɔra de bɛ bi ta o cɛ ni nkalon tɛ kelen ni maajugu nana don ni hakili cɛ k'i a fɔ a bɛ n'i ka jamana den wɛrɛw bila ɲɔgɔn na n'i ma hakili sɔrɔ e de mago bɛ sa pepewu bon Tarawele sɛbɛnnikɛla n'o ye Yusufu Konate Yusufu y'a jira k'a fɔ min ye bamanci kɔrɔ ninnu ye n'o ye rebelle kɔrɔ o ko nin héros in kɔni k'a kɛcogo ɲɛna fo ka dama tɛmɛ k'u bɛ Mali gouvernement fo sabu gouvernement kɔnɔ fo ministre 6 ministre 7 o bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ ko gouvernement ye ko minɛ u bolo fila la min ye an dɛmɛbaaw fana ye ko bɛɛ lajɛlen y'i jɔniyɔrɔ fa nin ko in na o kuma min kɔni kuma o kuma fɔra Bɔgɔtɔrɔ k'a dalen kana to frigo kɔnɔ koyi a ka waleya wa k'u dun b'a dɔn k'a fɔ k'a waleyali ŋaniya bɛ gouvernement kɔnɔ Bɔgɔtɔrɔ i n'a fɔ ŋaniya b'olu kɔnɔ cogo min na o kuma ko bɛɛ sɛgɛnna sa Mali kura Bɔgɔtɔrɔ a bɛ jɔ ni malidenw bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw ye o kuma min ye olu ka kɛlɛkɛcɛw ye ka min ye kɛlɛkɛciya guloki k'o bila malidenya fasoden ɲumanya guloki k'o don ni ka fara Mali kɛlɛkɛcɛw kan ka jɛ ka jamana lakana sabu ko jugu dɔnnen don koyi n'o ye rebelle terroriste ye Bɔgɔtɔrɔ kulu de bɛ ka wuli bi ka jamana ɲagami o kuma min ye bamanci kɔrɔ ninnu ye n'u farala kɛlɛkɛcɛw kan k'a bɛna ni kura belebeleba de fiyɛ an ka kɛlɛkɛcɛw la jango ka jɛ ka terroriste kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ k'u yɔrɔ dɔnnen don u ka baarakɛtaw dɔnnen don o kuma min ye jɛrɛjɛkulu min bɛna sigi nin baara in na Bɔgɔtɔrɔ k'u ka kɔfilɛ fana kɛ n'o de jalabatigi minnu bɛ rebelle kɔrɔw la o jalabatigiw fana ka se k'u ka place sɔrɔ Mali armée kɔnɔ ɲigin kana k'u la u kana fɛsɛfɛsɛ k'u bila kɛrɛfɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Yusufu Konate ale ka sɛbɛnni don Yusufu Konate ka fara Soir de Bamako maaw kan wajibata an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays ko mun gɛlɛya bɛ Morila mini na dɛ k'an ka taa ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ɲɛmaa ye maa min bɛ Morila mini ɲɛmaaya la bi n'o ye Andrew Tapilen e ko a t'a la k'a jatile jamanifinw na wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye Randgol ressource ye ale kɔni k'a to a 12 la min ye Morila mini a tun bɛ olu de ka bolo kan o waati kana bɔgɔ sisan la yanni cɛnni ka kɛ i b'a ye k'a fɔ faso ka tɔrɔmɔɲɔ min n'o bɛ bɔ mini yɔrɔ ka ɲɛsin faso wagande ma o tun bɛ sɔrɔ a ɲɛ kan wa min ye mini bɛ sigi jamana o jamana kan a mana kɛ jamana fan o fan ye maa minnu n'olu kɔni bɛ yen fan kɔnɔna na min tali bɛ kɛ a kɛra main d'œuvre ye o a kɛra taabolo wɛrɛ ye o a cafin baarakɛlaw n'a sɔrɔla i kalan bɛ nata nka n'i ma kalan yɛrɛ bɛɛ e toto bolo kɔfɛ i bɛ taa ni ka bila baarakɛdenw fɛ hali a ka ja ka sigi da la k'a dayɛlɛ walima k'a datugu mobiliw don ka bɔtɔ la o baara in na ta ni ka kalifa i la o ko ni Morila mini n'a kun gɛn bɛ jigisigi ye n'a kun gɛn bɛ bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya kɛnɛ ye société ye i b'a ye k'a fɔ bibi in na Morila mini a kɛn bɛ gɔlɔlɔ ni gɛlɛya ye jigiwaro n'i ye Morila mini ko fɔ i bɛ jigiwaro ko fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Morila mini ye waati min na a bɛ sigi sen kan kabi san 2014 ka na bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ bibi in na olu kɔni n'olu bɛ mini sigi bɛ Morila min na jamanaden n'o ye faso Maliba denw ye olu de tun t'an bɛ ka bila ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la nka bibi in na ɲɛmaa kura min n'o bɛ ɲɛmaaya la ni o kɔni ni ale bɛ wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen na n'a kɔni ka marali a kɛn bɛ maracogo jugu ye n'o ye Andrew Tapilen ye ale kɔni ka taabolo kɔni kɛn bɛ gɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen ye Morila mini kɔnɔna na ko ni jamana ɲɛmaaw n'u ma wulikajɔ kɛ ka kɔfilɛ kɛ Morila mini na jamanadenw tɔ ɲɔgɔn bɛ yen hali n'a ka ha ka ja n'a fɔra ko u mako bɛ baarakɛlaw la baarakɛlaw bɛ u bɛ min ye Andrew Tapilen ye ale bɛ maa wɛrɛw de ta ka bɔ jamana wɛrɛw kan maa ɲɛyɛlɛgew ka n'o bila anw ka Morila kɔnɔna na maa minnu bɛ yen kamalen galabu kɛnɛ minnu bɛ yen olu kan ka cafin minnu gɛrɛ maa wɛrɛw bɛ bɔ jamana wɛrɛw la k'u wele ka n'o bila o baarajɔda ninnu na k'a sɔrɔ anw ka maa minnu b'an ka yɔrɔ dugu kɔnɔna na yan n'o ye Morila kɔnɔna ye olu bɛ se k'o baara kɛ h'a ka ja Mali seleke 4 kɔnɔna na a baara kɛbaaw bɛ yen nka min ye maa ye dɔ wɛrɛ tɛ koyi min ye RCCA yɛrɛ ye dɛ Andrew Tapilen ale ka wulikajɔ ɲɛsin b'o ma ni fari kɔni finna a b'i gɛn ka bɔ i jɔyɔrɔ la kɔsada in na min ye maliden 200 bɔɲɔgɔnko ye a ye olu gɛn a bɛ ɲini ka kalo 5 bɔ sisan ka bɔ baara la k'a sabu kɛ ko min ye problème économique ye n'o ye société ka sɔrɔ dabolo k'a yobo yabala e ko maanifinw ma k'u ka
taa ku ba o bila la ka bɔ baara la maa 200 min gɛn ka bɔ maliyɛn na i tilala k'o maa 200 kelen ka o ta k'o bɔ jamana kɔ kan ka na n'o ye k'o bila maa gwɛlɛ ninnu nɔ na ko yalima k'a bɛ mun nɔfɛ ɲininkali kɔni bɔ mɛ ka kɛ min ye André Tapilet ye a ka nin maracogo juguya in ani société in minɛcogo juguya a kɛra sababu ye maa dɔ bɛ n'o ye Mike Anderson ye ale kɔni ye a jɔyɔrɔ bila ale tun bɛ jɔyɔrɔ min na anglais fɔlɔ ko managing director ka taa se Mike Anderson ale ka baara kun y'o ye ka taa se maa wɛrɛ ma wa min ye André Tapilet ye ale min bɛ Morila mini ɲɛmaaya la bi ni n'a kun tɔ min kun b'a la ka kɔrɔ n'o de ye Aranugolo Ressources ye bi na n'a tɔ a yɛlɛmana ko ni maa kofɔlen n'a ma gɛn ka bɔ ɲɛmaaya jɔyɔrɔ in na a laban bɛ futinɛ wuli jamana in kɔnɔ bawo min ye jamanadenw gwɛli ye ka bɔ baara la k'a sabu kɛ ko nafolo tɛ société bolo di b'a la ka maa ɲɛyɛlɛ ko n'o dunanw ye k'olu sama ka bɔ jamana wɛrɛw la ka na bila olu jɔyɔrɔ la k'o bɛ mun jira o bɛ mun kofɔ o bɛ bɛnsɛnkɔniya kofɔ ka maaw dɛmɛ manifinw k'o woloma ka bɔ ɲɔgɔn na o b'o de kofɔ ka taa sɔrɔ mini bɛ sigi jamana o jamana na bɛnkanw taabolo bɛnkanw bɛ tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ i mana sigi yan min y'anw ka jamanadenw ye min y'an ka dugudenw ye olu bɛ taa ni ka don mini kɔnɔna na bɛnkan bɛ kɛ o ye bawo min ye mini ye a bɛ dugukolo halakili min kɛ projet minnu bɛ utiliser a mini sanu bɔtɔla a kɔni a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bɛ jigin waaro ye bi Morila mini kɔnɔna na nin y'u ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na rédaction nin y'u ka fasiri bon Tarawele le pays ka taa bila fasiri sɛbɛn tɔw la an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn sɛbɛn min tun b'an bolokɔrɔ n'a bɔra an ka ɲɛmaaso la bon Tarawele nin y'o kuncɛlen ye